Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn hali wajibati ni dana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de kofɔ o don kunnafoni min n'a bɛ bɔ dabaji karamɔgɔ ani sababura dingow i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni ayiwa ɲinini suko ni dugusɛjɛ cɛ wajibati k'a dɔn a bɛ kɛ sababuraw kan a fɔra ko an k'a bayɛlɛma bamanankan na wajibati k'a dɔn an maa sɛbɛn n'an fara la ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na min ye Mamutu Kamara ale bɛ so fankelen fɛ e ni ne fila tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na hali ni Mamutu ye yamaruya di kɛ kunnafoni an b'a da kolo wali sisan karamɔgɔ bɛ dungara naamu bala cogo bɛ di wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o don sɛbɛnni kɛba a t'a dɔn ko Seydou Jara wajibate jamanadenw min ye malidenw ye i k'a dɔn ni nisɔndiya don an k'an k'o kɛ ni tɛgɛrɛfɔ don an k'an k'o kɛ ni dugawu don don an k'an k'o kɛ hali wajibate i k'a dɔn gwɛlɛya ani kumajugu ani kuma bana minɛ o min kun ye an ka jamanaden dɔ sɔrɔ u k'a ma ko Amaniang min ni ayiwa fiba min ye jɛnseleke naani jamana bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn ka tɔnba min na a tubabu de ka ca a maa kalannen de ka ca a haligi ka ca wajibate k'a dɔn ŋunuŋunu dɔ kun wulilen don waati la a bɛ ni ka kalo damadɔ bɔ a ko tiɲɛ dɔn na sɛbɛnnikɛla ko wajibate k'a dɔn a wa sabula kuma min kun fɔlen don k'a fɔ min ye fédération malienne de basketball ni ayiwa sanfɛjoli kanubaw a n'a ɲɛmaw san 1999 ka na bila 2011 o don sɔmin gɛra k'a fɔ a basket musokɛla minnu bɛ yen i k'a dɔn basketkɛla ɲɛmaw i k'a dɔn kɛlen bɛ k'a kɛ jɔnforo ye wajibate kuma in kɔni fɔ tubabuw fɛ yen nin tɛ tulonkɛ kuma ye wajibate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔra ɲininkali de nana kɛ maa min yɛrɛ ye ko in ɲɛmaa ye n'o ye Amaniang yalima a b'a kalama wa min kun fɔra o y'o ye wajibate a b'a kalama wa kuma min ayiwa an bɛ girinkajɔ la a b'a kalama a t'a kalama wajibate k'a dɔn tubabuw nana kɛ ka Bamakɔ fa tewu wajibate i k'a dɔn u bara ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛ enquête kɛ u bɛ ɲininkali kɛ u bɛ don yɔrɔ la ka bɔ yɔrɔ la wajibate k'a dɔn u nana bɛɛ ka sɛbɛnfura bɔ k'a jɛya Amaniang tɛmɛ i ka t'i ka baara kɛ ko min kɛra i k'a dɔn i t'a kalama a ma k'i ɲɛna i ma bɔ a joona wajibate nin kuma in kɔni fɔ a ye malidenw nimisi wasa kosɛbɛ sabula wajibate nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye i k'a dɔn jamana min ye maa koloma ye walima maa ɲɛma nin ɲɔgɔn na kuma ka fɔ a ma i ka tila ka jɛya k'i ko k'i jɛ tubabu yɛrɛ de k'a fɔ k'i jɛlen don tiɲɛ tɛ wajibate nin bɛna k'a tiɲɛ fɔlɔ ye n'o tɛ nin ɲɔgɔn na ko ma deli ka maa si sɔrɔ jamana in kɔnɔ n'i ma to a la wajibate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye commission d'intégrité aw fara ten fédération internationale de basketball o don wajibate i k'a dɔn u ka wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan u nana Mali kɔnɔ wajibate u yɛrɛ de nana u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka ɲininkaliw kɛ ka fa bɛɛ lajɛlen lajɛ o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sunɔgɔ la maa si tɛ ko in kalama u nana ye k'a fɔ Amaniang a jabajɛlen don u nana ye k'a fɔ Amaniang kuma bi fɔ ko kɛra wajibate k'a dɔn a kelen de maa yi sara a la min na walima a bɔra min kalama n'a ma ɲ'o kɔ wajibate k'a dɔn Kayikaw ka nin den i k'a dɔn cɛsiri ani wulikajɔ bolo kan farafinna farajɛla Américain jamana ni arabu jamana olu de dara la k'a ta k'a kɛ f'i b'a ɲɛmaa ye wajibate danaya in a minɛ seginna a nɔ na ngami o kuma bi bɛɛ u ti jɛn n'a ye a ka to ye a ka taa a ka baara la wajibate kuma in fɔ min ye jamana ɲɛmaaso ye u nisɔndiyara min ye ayiwa basketi ɲɛmaaso ye u nisɔndiyara sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni maa min bɛ Amaniang dɔn n'i b'a bɔkolo dɔn n'i b'a ka baara dɔn wajibate i k'a dɔn kuma in fɔ maliden ba kelen de y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye kumaden ye kuma min ayiwa ama ni min tɛ ɲɔgɔn fankelen fɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma in yɛrɛ fɔ tubabuw ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ bɛ yen u ko min ma ko New York wajibate i k'a dɔn juin kalo tɛmɛnen o den nana kunnafoni in bɔ k'a da kuma in kɔni a yuuru yara la k'a kuma in jɛri fa bɛɛ lajɛlen la sabula New York Times ani Human Rights Watch wajibate olu nana kɔrɔfɔ da sabula i k'a dɔn musoko kuma bɛ fɛn min na k'a fɔ ko fédération malienne de basketball wajibate i k'a dɔn dolantana denmisɛnnin minnu bɛ yen a na kɛ maa dɔw kɔni bɛ yen olu kɔni kɛlen k'u namaduna wajibate i k'a dɔn a ti ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni fɔ Amaniang yɛrɛ kun y'a jira donama in kama i k'a dɔn ale b'i bolo bɔ baara la waasa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka se k'u ka baara sɔrɔ k'a kɛ a ɲɛ 40 ma wajibate tubabuw ti maa kɔnɔ tubabuw tɛ maa ɲininka o yɔrɔnin bɛɛ kunnafoni ɲuman kan ka sɔrɔ yɔrɔ min wajibate min ni min kɛra maa minnu yɛrɛ n'olu ye tɔɲɔ sɔrɔ tubabuw nana wulikajɔ kɛ ka na Bamakɔ fa tewu u bɛ sɛgɛsɛgɛli la u bɛ ɲininkali la
n'i y'a mɛn tubabukan na harcèlement sexuel wajaba tɛ k'a dɔn ayiwa kuma cɛjuguba don kuma cɛjuguba min don n'a to a tiɲɛ barika ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ wajaba tɛ nka fédération malienne de basketball o don sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ hakaja min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri ye i k'a dɔn amaniya kɔni sɛbɛkɔrɔ jɛra nka min ni minnu don a fɔlen bɛɛ o t'u bali sɛgɛsɛgɛli tɔ la hali bi ka taa gun u tun bɛ min nɔfɛ o ye ɲɛmaa yɛrɛ de ka ko ye a nana dɔ k'a fɔ hakaja amaniya a y'a jira k'a fɔ a donnama in kama ale jabajɛlen don a hakili sigilen bɛ sabula nin kuma minnu bi fɔ wajaba tɛ k'a dɔn a b'a ɲini Alahu taala fɛ ale ka adamadenya kɔnɔ abada ledi nin ko in kana ale sɔrɔ abada jango i k'a dɔn a ka bɔ a kalama n'a bɔra a kalama a kan ka min kɛ a b'o dɔn wajaba tɛ k'a dɔn New York Times olu laban nana kunnafoni di min k'a jira k'a fɔ amaniya ka a jɛlen don sɛgɛsɛgɛliw kelen kɔfɛ min ye wulikajɔ ye wajaba tɛ o kuma a wulila bi bɛɛ min ye fiba ye a ka yen zɛgɛrɛ sigi kelen don k'a makɔnɔ wajaba tɛ sabula baara caman dulonnen don a nafura dama kana baara in daminɛ wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan wajaba tɛ i k'a dɔn a dɔnna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nka maa minnu kɔni bɛ hali bi n'a ka bi ni olu nɔbɔlen don o de ye entraîneur dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Amadu Bamba ani Umaru Sisɔgɔ wajaba tɛ i k'a dɔn a bɔ officiel dɔ fana bɛ yen Hariyo Mayiga ani fédération malienne de basketball min bɛ bi Aruna Mayiga wajaba tɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni suspendé don fo ka taa fɔ a bɔ sɛgɛsɛgɛli de fori la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye FIBA international wajaba tɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ko in ye n'a ma ban olu kɔni ka suspension fana tɛ wuli sabula sɛgɛsɛgɛli de bɛ kɛ ka taa gun wajaba tɛ n'a dɔnna k'a fɔ min nin d'a la o bɛ sɔnma ka bɔ ayiwa jalaki kɔnɔ a ko an bɛ don min na ko bi wajaba tɛ min ye amaniya ye a y'a ni di k'a farikolo di jamana in farikolo jama Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ farafinna bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min basket la wajaba tɛ a ye dabali ni dabali minnu tigɛ o donna wajaba tɛ o de la kabini n'a donnama in kama maliyɛn caman de ko kuma minnu bara ka fɔ nin ye nin da an ma nin tɛ nin kalama i yɛrɛ y'a fɔ wajaba i y'a fɔ ye dɛ ko mun ko nkalon ni namaro don k'a tɛ taa yɔrɔ si tiɲɛ ma bange yan wajaba tɛ maa bɛ to ko la a tɛ nin bɔ fiyewu sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw ye jaabi bɛɛ lajɛlen bɔra ka bin kelen kelen an bɛ don min na ko bi wajaba tɛ i k'a dɔn wulikajɔ minnu kɛra ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra o de ye dolatana musomanin minnu bɛ yen o ko min ma U16 walima U19 wajaba tɛ i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan u tɛ fɛn kalama u tɛ fɛn dɔn fiyewu o ɲɛmaa minnu kun bɛ yen n'u kɛlen bɛ k'u ta kɛ bolo dazinga ye wajaba tɛ i k'a dɔn ko b'olu de nɔfɛ a ko a mana tigɛ dawo da la wajaba tɛ a ɲɛna dɔn kosɛbɛ sabula min ye cɛsiri ani jamana ɲɛta wajaba tɛ k'a dɔn amaniya yɛrɛ ye cɛ min ye a donnen bɛ jamana in kɔnɔ kabini bi la ko tɛ malidenw yɛrɛ de fɔlɔfɔlɔ y'a jira k'a fɔ min ye amaniya ye jɔ ko a la kuma ni kuma minnu fɔra u taara bi a kan nin ye kuma min ni sen t'a la bolo t'a la o kuma a ka jɛya a ka jɛya a yɛrɛ fana y'o jira wajaba tɛ sabula a yɛrɛ ye baara bila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fo ka taa ɲɛdɔn n'a forila k'a fɔ ko n t'a la o kuma u ɲɛna dɔn n'a forila k'a dɔn k'a fɔ n b'a la o ɲɛna dɔn wajaba tɛ k'a dɔn o kuma tubabu yɛrɛ de nana ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u ka wulikajɔ kɛ fa bɛɛ lajɛlen la yakili tɛ hali maa min na u taara olu ɲininka f'u ka so o jaabiw kɔni bɔra ka bin amaniya ka bi jɛlen a sini jɛlen wajaba tɛ k'a dɔn o kuma a ka se ka taa a ka baara la tubabuw sigilen don k'a kɔnɔ kosɛbɛ nin mun ye sɛbɛn ye an ye min fɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra danna man jugu kɛn sɔn ye o de ka jugu kana siga ne bɛ n tigɛ don ko kura le wakado fasiriba n'o ye Abudramani Sisoko a ko Dr Boubou Cissé karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra ko mun ni e politique ko gɛlɛya b'a nɔfɛ fasiriba ko min ye Dr Boubou Cissé a ko k'ale bɛ dɔɔni fɔ a kan a ko min ye jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Mande masa Ibrahim Boubacar Keita a ko u ka fanga bɛ dafiri don min na ani maa min tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jigiya kɔnɔna la a k'o ye Dr Boubou Cissé fasiriba ko a ko Boubou m'a yɛrɛ nommé ka kɛ premier ministre ye maa de y'a kɛ premier ministre ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye fɛn o fɛn n'o de kɛra Ibrahim Boubacar Keita tile la karamɔgɔ dɔ b'a tugura ni k'o bɛɛ lajɛlen ta k'o da Boubou Cissé la o tuma ko cogoya tiɲɛ don wa walima mangoya don fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Dr Boubou Cissé gɛlɛya caman b'a kan karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ gɛlɛya minnu b'a kan a ko n'i y'a lajɛ siran ye gɛlɛyaw don sabu maa min don ko maa hakili juru caninen don maa min don a yera k'a fɔ ko baarakɛla don karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ o tuma min kɔni siranya ye o tuma o tɛmɛnen k'a sɛgɛrɛ awɔ
Fasiriba ko a ko maa fa min kɛra Ibrahim Boubacar Keita tile la n'o ye juillet kalo tile 10 tile 11 tile 12 a ko Dr Boubou Cissé tun ye premier ministre nka min ye jamanakuntigi ko n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ jamanakuntigi a bɛ kɛ n'o ka yamaruya ye mun na ko jamanadenw m'u kankɔrɔta ni Ibrahim Boubacar Keita ye fo ka Boubou Cissé cogoya k'o tiɲɛ o la karamɔgɔ Dabatungura k'o ye mangoya ye a ko n'i y'a lajɛ ŋanamu ko caman kɛra IBK tile la IBK cogoya ma fɔ Boubou mun na ko bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka Boubou sɛgɛrɛ karamɔgɔ Dabatungura Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Boubou politique maa tɛ nka an bɛ waati min na ko bi jamanadenw yɛrɛ de kɔni y'u wakili ta ka d'a kan k'a yira k'a fɔ ko dɔnse mun b'a kɔrɔ karamɔgɔ Dabatungura k'a bɛ se ka jamanakuntigiya baara kɛ maaw de y'a ɲini Boubou fɛ k'a ka kɛ président ye Fasiriba ko Boubou ye wulikajɔ min kɛ ni ka don politique la o de kɛn bɛ ɲugujugu ani ɲagaɲaga ye maa minnu bɛ n'u siran bɛ Boubou ɲɛ karamɔgɔ Dabatungura k'olu de bɛ wulikajɔ la an bɛ don min na ko bi min ye wulikajɔ ni cogoya tiɲɛ sugu bɛɛ lajɛlen k'o ta ka Boubou sɛgɛrɛ o tuma ko cogoya tiɲɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ karamɔgɔ Dabatungura hakilina mun bɛ Boubou la fanga mun bɛ Boubou la ko ɲɛsiranɲɛ don Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na Ala ye maa da fɛn mun kama karamɔgɔ Dabatungura k'i bɛ kɛ o ye a ko an bɛ don min na ko bi a ko tɔgɔ tiɲɛ caman bɛ ka ta ka da Boubou kan ko n'i y'a ko sɛgɛsɛgɛ o k'a sɛgɛsɛgɛ k'i b'a sɔrɔ ko Boubou jɛlen don pasi Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na Boubou Cissé a b'a da kan bolo karamɔgɔ Dabatungura n'a sɔrɔ Boubou Cissé kan ka kɛ jamanakuntigi a ko maa minnu bɛ ka Boubou sama ka dɛsɛ karamɔgɔ Dabatungura k'u bɛ sɛgɛn ka dɛsɛ Fasiriba ko n'o ye Abdramane Sisoko ye Sisoko ko siga kɔni tɛ min na ko Boubou Cissé a n'a nɔfɛmaw k'u kɛn bɛ k'u kun bɛ tankɔ ye karamɔgɔ Dabatungura ŋaniya ni baara mun bolo dalen b'u bolo o tuma k'u bɛ k'u ta kɛ ɲɛta ye siga t'o la min ye Boubou ye Mali ka masakɛ kalafili min kan ka kɛ février 2022 karamɔgɔ Dabatungura ko maa min ye garisɛgɛ dumantigi ye dɛ o tuma ko Boubou de n'a ka surun ni jamana politikimaaw bɛɛ ye Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na o tɛ waati jan ye bilen karamɔgɔ Dabatungura a tiɲɛ a n'an nkalon bɛɛ lajɛlen min na dɔn o tuma min ye Boubou cogoya tiɲɛbaw ye o tuma k'u ka sabali min ye Boubou mangobaw ye karamɔgɔ Dabatungura k'u ka sabali min tɛ Boubou fɛ o ye tiɲɛ ye min t'a sɔn ye karamɔgɔ Dabatungura ni k'o bɛɛ lajɛlen ta k'a sɛgɛrɛ a ko a mɛn o mɛn ko tiɲɛ na bange siga t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Ouagadougou kɔnɔ Abdramane Sisoko ale ka sɛbɛnni don Bajabate naamu fali mana kɛ balabilen ye o t'a kisi doni tama Bajabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Hogon o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Amidou Aberutu Togo Amidou Togo ko a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Bajabate k'a dɔn politiki ye fɛn ye min dɔn dɛ Bajabate min n'a ka kan min n'a man kan bɛɛ lajɛlen ko politiki Bajabate wa min mana don politiki tɔn na Bajabate o ko ɲɛmaaya sɛbɛnnikɛla ko a ko IRD bilama Bajabate k'a dɔn a ka yɛrɛ bolo ma a dakolo a n'a filenkolo laban nati sabula banfila kelen kunkolo fila o banfila laban bi fara Bajabate k'a dɔn tile fila in na nin ye maanifi dabali ban min ye maître Demba Traoré i k'a dɔn maanifi kamana gwana a fana y'i kanbɔ a ko awa parti a masakɛ ɲini bulo i k'a dɔn ale yɛrɛ b'a fɛ k'o banba duwakun tɛmɛnen na a taara i ta boloda Kayikaw fɛ yen Bajabate i k'a dɔn ka tabali ani file fiyɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan min ye Kayikaw fɛ yen min kɔni ye awa maître Demba ye a y'i ta in kɛ keguyaba ye sabula a ka kɔrɔfɔ fanba bɛɛ lajɛlen nana digi awa Sumɛlɛ Sise ka Ala ma hinɛ na min b'a ni Sumɛlɛ cɛ wulikajɔ min kun bɛ Sumɛlɛ Sise bolo cɛsiri min kun bɛ Sumɛlɛ bolo Bajabate i k'a dɔn a y'i da don la Kayikaw fɛ yen fo adamaden ɲɛji bɛ bɔ kuma koloma a ko décembre kalo tile 25 o donama in ka Sumɛlɛ Sise i k'a dɔn a san 71 dafara o waati kelen de nana kɛ janfa ani wulikajɔ Bajabate i k'a dɔn k'a minɛ minɛni ma ko a na o laban taara kɛ saya ye a ko Sumɛlɛ Sise hakilina min kun b'a la wulikajɔ min kun bɛ Sumɛlɛ bolo ka ɲɛsin jamana ma jamana ɲɛta a kumana ka fɛɛrɛ min tigɛ jamana a dabali kura n'a fɛɛrɛ kura a ko i k'a dɔn Sumɛlɛ Sise wulikajɔ min kɛ san tan in kɔnɔ degun ni ɲani na fanga ɲinini kɔnɔ a ko i k'a dɔn ale maître Demba a b'o bɛɛ lajɛlen kalama wa a ma k'ale kɔfɛ o de la min kɔni ye dusukun ye o ɲaninen bɛ dusukun fana gɛrɛndɛlen don sabula Sumɛlɛ Sise a tiɲɛ min tora o kana tunu o kana buruja fiyewu o de la ale ye kan bɔ sɛbɛnnikɛla ko a wa min kɔni ye maître Demba ye a ka kuma koloma yɔrɔ nin ye nka maa minnu bi kodɔn ani minnu bi faamuyali kɛ min ye maître Demba a ka kɛ candidat ye URD kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn taayɔrɔjɛ dɔnnen don sabula an bɛ donni min na ko bi ŋana fila min bɛ URD kɔnɔ Bajabate olu bɛɛ lajɛlen mangunnen don sabula Mamadu Igɔrɔ Jara
o furumuso danyana Bwajabate o b'o dusukasi bolo ni tile 40 ma dafa o kuma tɔ tɛ min ye Bubu Sise diɲɛsegin naani faamaw bara k'o wele o bi yaala la diɲɛ ɲɛfɛ Bwajabate i k'a dɔn a y'a don fana ti jamana kɔnɔ yalima ninnu de ma kɛ sababu ye Maître Demba k'i kanbɔ joona wa sɛbɛnnikɛlaw ko ɲininkali fɛn bɛ yen Maître Demba Traoré tiɲɛ don politique maa gɛlɛnba don sabula a ye politique kala dabɔ min ye Abu Mundaka Tall den nɔfɛ Sinidi faso yiriwatɔ o yɛrɛ de kɔnɔ a kɛra sababu ye ka kɛ député a ka sɛbɛkɔrɔjo ka politique dɔ i k'a sɔrɔ Maître Mundaka Tall o ye daji k'a da sɛbɛnnikɛlaw ko o de la a nana wulikajɔ boloda ni ka walankata boloda ka na URD la Bwajabate i k'a dɔn a tun bɛ Abu Sumɛlɛ Sise nɔfɛ Ala ma hinɛ sɛbɛnnikɛlaw ko bi n'a ko a b'a kanbɔ a n'a ka kan nka min ye wulikajɔ ni cɛsiri maa fila min b'ale ni sanjɛ n'o ye Mamadu Igor Jara i k'a dɔn ani Bubu Sise olu dili donnen don wa fangaba b'olu la ka tɛmɛ a kan kosɛbɛ a ko yalima olu ka makun ani olu fankelen tɛ jamana kɔnɔ yalima o de ma kɛ sababu ye a ka wulikajɔ boloda k'a fɔ a b'i kanbɔ wa ɲininkali tɔ min bɛn nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ le Hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la la relance karamɔgɔ de b'a tungora la rédaction an bɛɛ ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka hakilina ye u ko an ka taa CNT kɔnɔ Conseil national de transition karamɔgɔ de b'a tungora a conseil dɔ bɛ yen a ko k'a tan bɛ a tigɛ ma min ye faso nafolo yuruguyuruguli ye parce que b'a ko a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di n'i y'an ka jamana in lajɛ jɛrɛjɛkulu mun bɛ CNT kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tungora ni sera tan bɛ ka du maa minnu yuruguyurugu baaraw kɛ maa minnu ye faso wari ka buruja u ka se ka kuma ka wɔgɔbɛ karamɔgɔ de b'a tungora min ye kiiritigɛlaw ye u k'u ka baara k'a k'a kɛcogo la a ko n'i y'a lajɛ ale da b'o la su fara tile kan n'o ye conseil Adama Fɔnba parce que b'a ko a ko jɔnni yɛrɛ ye conseil Adama Fɔnba ye a ko lakɔli karamɔgɔ don karamɔgɔ de b'a tungora min kɔni lakɔli karamɔgɔ ye k'a to de sira kɔnɔna la o kuma kɛrɛnkɛrɛnnen la min kɔni ye service institut et de formation des maîtres de Kati karamɔgɔ de b'a tungora k'a to yen a ye garisɛgɛ sɔrɔ ni ka kɛ CNT conseiller o kuma min ye CNT conseiller sɔrɔlen sariya bɛ a yamariya o kuma a k'i fosi ni ka bɔ lakɔli karamɔgɔya kɔrɔ karamɔgɔ de b'a tungora ni ka to ni conseiller ye parce que b'a ko a ko maa kelen ni numéro matricule fila o man kan jamana kelen kɔnɔ a ko n'o kɛra dɔrɔn o ye sariya sɔsɔ ye nka min ye a ka lakɔli karamɔgɔya numéro matricule ye karamɔgɔ de b'a tungora k'o to Adama Fɔnba kan a filɛ nin ye ka numéro matricule kura de dilan min ye CNT kɔnɔna ye karamɔgɔ de b'a tungora o sara bɛ di n'o ye a ka lakɔli karamɔgɔya fana sara bɛ di ni kɔrɔlen maa kelen parce que b'a ko karamɔgɔ de b'a tungora bɛɛ bɛ ye an ka jamana in kɔnɔ a ko min b'ale kamana guwan maa min bɛ ka kɛlɛ kɛ yuruguyurugu dunko juguya la jamana kɔnɔ o bɛ tila ka ye nin na cogo di parce que b'a ko ani nin man kan karamɔgɔ de b'a tungora n'i y'a lajɛ maa ma ko de bɔra ka foroba baara la ni ka taa CNT kɔnɔ o kuma o ka baara kɔrɔ o sara kɔni ko bɛ jɔ parce que b'a ko a ko sara kura mun bɛ o de ye CNT wari n'o ye $2 bɔɲɔngo ye maa jumɛn bɛ $2 ta i ka baara kɔrɔ wari ka tila k'o ta tuguni parce que b'a ko karamɔgɔ de b'a tungora sara o sara n'a bɛ kɛ foroba baarakɛla ye a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ an ka foroba wagande kɔnɔ n'o ye trésor ye a ko Adama Fɔnba a ye gasi kɛ gasi juguman belebeleba maa min bɛ ka kɛlɛ kɛ karamɔgɔ de b'a tungora maa min bɛ ka duloki bɔ k'a da maa min bɛ ka Sogɛli Kokala Mayiga su waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o fana bɛ ka Mali sara ta siɲɛ 2 a ti ɲɛ dɛ parce que b'a ko a ko n'i ye ni ɲɔgɔnna dama lajɛ karamɔgɔ de b'a tungora ko kuncili t'a ban a ko bɔ kɛra min ta kalama o de ye Adama Fɔnba ye a ko n'a dun ma k'a fɔ ko bɔ kɛra kalama min y'a ka lakɔli karamɔgɔya sara ye o kuma ko wajibi kɔnɔ o bɛ jɔ dɛ CNT $2 bɛ to n'o ye a ko n'i ye CNT sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ karamɔgɔ de b'a tungora maa o maa bɛ n'o ni Adama Fɔnba bɛɛ lajɛlen bɛ kundama kelen na karamɔgɔ de b'a tungora u kan k'a bɛɛ lajɛlen larawuli k'a dɔn n'a sɔrɔ u ka sarakɔrɔ u bɛ k'o fana ta a bɛɛ ka jɔ sabu jamana mun bɛ yen ni wari t'a kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tungora n'a ma hinɛ jamana la k'an bɛ Mali fa fu la rédaction ko karamɔgɔ de b'a tungora min ye colonel Asimi Goyita ye a kɛmɛ ka danaya da maa min kan n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye u ye wulikajɔ min kɛ dunko juguya la wa karamɔgɔ de b'a tungora o kuma ko maa minnu fana bɛ k'u dɛmɛ k'o fana dɔ de minɛlen filɛ dunko juguya la dɛ mais dans le sac kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la relance kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Bwajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a malo ci kan o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko MA Jakite ko Bwajabate i k'a dɔn ayiwa ni maa o maa n'o bilala kɛnɛ kan a na dɔn Bwajabate i k'a dɔn jamana in a maa koloma ani maa sabatilen Bwajabate a bɛ ni ka dɔgɔya kosɛbɛ a ko min ye FENALER ko FENALER ani ONG
CAB dɛmɛzo wajabate i k'a dɔn kiiri bulon e k'u tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ye wa min ye nin ko in ye a da ka go kosɛbɛ APCAM président kura la min ye Sanusi Buyasi la ye Sanusi Buyasi la jaja a sigicogo ɲɛ tɛ ban sabula suma min b'a nɔfɛ ani wulikajɔ min b'a kɔ wajabate i k'a dɔn tɛna to sɛbɛnnikɛla ko kabini décembre kalo tile 10 san 2020 o don Fédération nationale des producteurs de lait du Mali FENALait o don wajabate i k'a dɔn bi gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min n'a barika ka bon kosɛbɛ a kɛn bɛ sababu yɛrɛ ye i k'a dɔn nɔnɔ dilanbaw misitigiw ani wɔrɔtigiw wajabate i k'a dɔn olu yɛrɛ kamana ka bɔ fo k'a fɔ k'a to ten a ko mun don ŋunuŋunu ani fɛn sabatilen minnu jɛlen don sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnw wajabate i b'a ye k'a fɔ waati kɛra min ye ayiwa ONG dɔ ye ONG min n'u k'a ma ko awa SAB min ye dɛmɛzo ye wajabate o de nana wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ kɛ sababu ye FENALait min kabini o sigira sen kan san 2006 a kun tɛ dɔwɛrɛ ye nafolomugu ani dɛmɛ ka se ka sinsin wajabate i k'a dɔn nɔnɔ bɔbaw misitigiw ni wɔrɔtigiw wajabate u bɛ se ka dɛmɛ cogo min ayiwa u ka nɔnɔ a ka dɛmɛ ka duguba sɛgɛrɛ ka se k'a don da la wajabate o min n'o kɛra FENALait wajabate i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ caman kɛra wulikajɔ min kɛra ba ɲumankɛw fɛ jango suisikaw wajabate i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni cɛsiri bolo ka miliyari kasabi caman de tara sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'olu bɛ kɛ bureau d'étude min n'u k'a ma ko J-Force wajabate i k'a dɔn laban fana nana don o nana sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ baaraw kɛcogo ani ko nana nacogo min na min dara ka don min na wajabate i b'a ye k'a fɔ FENALait kabini o kɔni kɛra a yɛrɛ k'a fɔ i k'a dɔn fɛn caman de bɛ min jɛlen tɛ min kɔni donna ngalama na awa min ma taa taasira fɛ kabini o kɔni kɛra wajabate tabalen nana gosi ka jirisun yigi sɛbɛnnikɛla ko wajabate i k'a dɔn t'a fɛ ka to ko la min ye wulikajɔ ni cɛsiri i b'a ye k'a fɔ bureau minnu bɛ n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to jɛkulu in yɛrɛ bɛ sinsin k'a daminɛ Moti ka na fo Kulukɔrɔ wajabate i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye ŋanamu ye o suma bɛɛ wajabate janfa suma bɛɛ min ye baarakɛla dɔw ye CAB dɛmɛzo i k'a dɔn procès verbal y'o dira wajabate u ye sugubulo dɔw di ani baara dɔw dira dɔw ma olu k'o kɛ wajabate k'a dɔn a cɛjugura fo k'a fɔ k'a to ten sabula ŋanamu don ko FENALait min ye Sanusi Buyasi la ye ale de ye APCAM président ye wajabate maa se k'i to nin na k'a fɔ hakaja maa bi dana da i kan sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ bolo kan min ye Abu Ɲanga do tɔgɔ dɔ ye wajabate i k'a dɔn bolokɔni ɲɛsinnen don o fana ma sabula jɛkulu filanan min sigira o fana b'o ɲɛmaaya la wajaba i b'a ka fɔ ayiwa an bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan waasa an ka se ka nafaba sɔrɔ e ko jɛkulu in fila laban ma taa fara ɲɔgɔn kan min ye ayiwa min ye Buyasi la ye ani Abu Ɲanga do ye wajabate bolokɔni ɲɛsinnen d'u ma minnu kɔni wele do wajabate a k'o jɛlen tɛ sabula ŋanamu bolo kan wajabate i k'a dɔn nɔnɔ donni n'a ka a dilanyɔrɔ sɛgɛrɛ wajabate i k'a dɔn misitigiw ni ayiwa nɔnɔtigiw u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min wajabate i b'a ye k'a fɔ ŋanamuba de taara ko in kɔni kɔnɔ k'u sɛgɛrɛ wajabate i b'a ye sabula ayiwa cakɛda minnu faralen ɲɔgɔn kan yɔrɔ ni yɔrɔw la wajabate a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ se k'a to ayiwa baara in yɛrɛ a bɛ barika cogo min a ko FENALait n'i y'a ta k'a lajɛ wajabate i k'a dɔn ayiwa u ye wulikajɔ boloda i n'a fɔ a fɔra baara dɔw ka kɛ mɔɔw ka kalan alphabétisation n'a nɔnɔw na wajabate o sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni de ɲaamina maa si tɛ taa fan dɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan FENALait i b'a ye k'a fɔ décembre kalo tile 4 san 2006 wajabate u ye récépissé sɔrɔ n t'o numéro f'i ye sabula u ka ca wajabate wulikajɔ bolo kan u ko Fédération des associations des producteurs de lait wajabate i k'a dɔn awa di jitumu wajabate olu fana ka wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan producteur de lait région min ye Sikaso o fana sigira sen kan san 2006 wajabate nin jɛkulu ninnu de farala ɲɔgɔn kan ka laban ka taa kɛ Union régionale des producteurs de lait région de Kulukɔrɔ wajabate min fana sigira sen kan ayiwa san 2007 wajabate i b'a ye k'a fɔ dɔɔni jɛkulu caman de nana sigi sen kan dugu ni dugu la olu laban ka faranga wajabate ka t'o boso min ye Kaye Kulukɔrɔ Sikaso Segu Moti Bamakɔ kafo kɔnɔ wajabate i b'a ye k'a fɔ min ye jɛkulu 53 o coopérative de laban nana fara ɲɔgɔn kan wajabate i b'a ye k'a fɔ maa 400 ni 420 olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan awa jɛkulu kelen kɔnɔ k'a kɛ bolofara
fara ye bon jabate k'a dɔn ayiwa min ye Kayikaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ min ye 6 ye Kayi mara la Yelimanɛ Kita Jɛma bon jabate k'a dɔn 16 Kulukɔrɔ o fana tilalen bɛ Kulukɔrɔ ka t'i don i la ani Kolokani ni ɲɔgɔn cɛ 14 Sikaso mara la olu fana carilen bɛ Sikaso Buguni Kajoro Yanfoyila Yɔrɔso Segu bon jabate i b'a ye k'a fɔ 6 olu carilen don Segu ni Barawuli ani Sani Ɲɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ Moti jamana na 11 olu carilen don Moti Bangas Jɛnɛ Koro Yuwaru Bajangara bon jabate i b'a ye k'a fɔ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan min ye jɛkulu cercle 23 ye a b'o de bɛɛ lajɛlen kɔni lamini fenalɛ bon jabate jɛkulu min ni récépissé b'u bolo min ni min wele don ka kɛnɛ kɔnɔ an'u kan ka baara ni fɛn minnu kɛ bon jabate u bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnlen don k'a jidi nka n'i ye bɛnkanw da k'a lajɛ majɛba de kɛra bon jabate majɛba min kɛra i k'a dɔn wari nafolo ko a b'o de ko fɔ sumajuguba de bɛ Sanusi Buya Sila nɔfɛ a bɛ chaise min kɔnɔ bi n'o ye APCAM bon jabate a bɛ fara n'a ye o sika kɔni ka nin minɛ fiyewu fɔra bɛ bali wolokili 9 n'a ma fara n'a ye dɔrɔn a bɛ minɛ ni mun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ cika kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Jɛka pep Wajibate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona joona le SALF fasiriba n'o ye OAM a ko Mali dunko juguya karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ dɔɔni fɔ ne ka dɔɔni to an kɔnɔ a ko min kɔni ye 3e licence ye n'o ye Mali nɛgɛjuru sira ko ye nafolo dɔw sarala kunkɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara hali bi o ɲɛ dɔɔni tɛ ba fasiriba ko a ko jamana premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga kuna sini a ye wulikajɔ dɔ boloda wulikajɔ in jarajɛkulu belebele 2 bɛ an ka jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn bɛ dunko juguya yurugu kɛlɛli ma n'o ye Otle ye ale ni bureau du vérificateur général fasiriba ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye a ye taama fɛn fɛn kɛ u ka baara kɛcogo kan u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye sɛbɛnfura minnu larawulilen b'u bolo karamɔgɔ Daba Tunkara maa minnu tɔgɔ bɛ a la f'u magara faso nafolo la u y'a bɛɛ lajɛlen yira Choguel Kokala Mayiga la fasiriba ko min ye Choguel ye a tilalen o jateminɛw bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ Daba Tunkara taama yɛrɛ kun ye min ye min b'a kun n'a kan cɛ a y'o fara kan a ko jamanakuntigi n'o ye Asimi Goyita ye a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ka se ka basigi Mali ka kɛ malidenw sago ye fɛn minnu tun bɛ kɛ ka kɔrɔ ni sariyaw tɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko ka fu siri o danna faso nafolo maa kelen k'i jufa fa ka tɛmɛ n'a ye ko ka fu siri o danna wa maa minnu fana bɛ yen ko yafatigiw ma dɛ maa o maa ko de gasi ta ka faso nafolo sɛgɛrɛ ko k'a bɛɛ minɛ fasiriba ko maa min bɛ yɔrɔ min tali ka di n'i cɛra o tigi ma baasi ye a ko Otle ale ni vérificateur général karamɔgɔ Daba Tunkara yɛrɛyɛrɛnw tun b'u la o bɔr'u la a yirala k'a fɔ sira kɔni jɛlen bɛ a ye baara kɛ kiiritigɛlaw fana bɛ aw kɔfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara n'a ye maa minnu tɔgɔ fɔ a bɛ di kiiritigɛlaw ma fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye san 2013 Mali ale ka téléphone licence 3nan karamɔgɔ Daba Tunkara o nafolo minɛna nafolo in a bɛ kundama jumɛn na nafolo in a don bɛ wo jumɛn kɔnɔna la fasiriba ko o kuma ko ka ɲɛfɔli kɛ fasiriba ko tuguni karamɔgɔ Daba Tunkara a waati maa min tun b'o ministère la karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye AMRTP karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ nafolo in a yurugu kuma bɛ yen de a ko Choguel Kokala Mayiga ale de tun ye ministre waati Choguel min ye premier ministre bi kɔni a yɛrɛ ko ka tiɲɛ ka bange dɛ fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara Choguel de tun ye ministre de la communication a waati min ye AMRTP o bɛ ale ka dangana kɔnɔna la o kuma nafolo kɔni a yirala k'a fɔ k'a tunna ye a taara sira jumɛn kɔnɔna la Choguel ko maa o maa n'a sɔrɔ nafolo kɔni tunni ko kuma de b'i nɔfɛ ko maa si tɛ sariya sanfɛ ko k'a tigi tɔgɔ fɔ fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara nin ye baara dɔ de wulilen ye a fɔra ka yira k'a fɔ maa si tɛ sariya sanfɛ min ye jamana wari karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jamana baaraw de boloda maa o maa bɛ ne de kɔni gasi ta k'a sɛgɛrɛ min ye kiiritigɛlaw ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛ tɛmɛ n'u ka baara ye siga t'o la fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolow lajɛ e ko minɛli a ma daminɛ ka ban de a ko sabu n'i y'a lajɛ Forsati ale commandant karamɔgɔ Daba Tunkara o bɛ kasobon na an bɛ don min na ko bi o kuma ko jɔn tun bolo ko bɛ se ka kɛ a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'a lajɛ Kaye n'o ye an ka région fɔlɔ ye min ye ale conseil régional ye o kuma ko bolo taara k'a d'ale kan a bɛ kaso la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min y'u ka centre de référence ye o comptable fana bɛ bolo la
parce que ba ko a ko n'i y'a lajɛ hali bi min ye katikaw fɛ karamɔgɔ daba tungara olu ka mairie n'o ye yɔlɔ wɔlɔgɛm ye a ko bolo taara k'a dale ka hali n'a bilala nka yirala k'a fɔ ko suma b'a nɔfɛ a n'a ka conseil 3 parce que ba ko a ko n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ min fɔra k'a bɛ ka waleya a ko kuma kologirin bɛ min nɔfɛ o de ye AMRTP miliyari mun tunna yen dɛ an ka 3e licence kuma k'a tiɲɛ bɛna bange sisan n'a bɛ maa min kɔ hali ni ministre kɔrɔ kun don ko k'a tiɲɛ bange kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ salve kɔnɔ a ka bi bɔli don bon Jabate an ka tezara premier min ni ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn misirima ka kɔ mana bi bɛlɛ la ta ka nɛnɛ dabɔra n bala cogo bɛ di bon Jabate naamu misirima ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ o ye laada ye ne ye tiɲɛ n'o tɛ fa bɛɛ lajɛlen dibi ye hali bon Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon o don sɛbɛnni kɛba i k'a dɔn ayiwa min ye Umaru Konate nin y'a ka fasiri ye a ko cogo di bon Jabate i k'a dɔn ɲuman kɛli i ka jamana kɔnɔ bon Jabate i k'a dɔn tɛ foyi sɔrɔ a la hɛrɛ kɔ ɲuman kanuni i ka jamana ma bon Jabate o hɛrɛ kelen don nka cɛsirikɛla ani wulikajɔ kɛba ani baara kɛba bon Jabate i k'a dɔn jamana in kɔnɔ n'i ye faama kuraw ta minisiri Lamini Seydou Traoré a ka wulikajɔ ni cɛsiri bilama bon Jabate k'a dɔn danda la ale kale k'a ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka yelen sɔrɔ ji ka sɔrɔ bon Jabate k'a dɔn sanu ka bɔ bɛɛ lajɛlen ye o de la min ye wulikajɔ ni cɛsiri septembre tile 11 tɛmɛnen min ye kurubongari ye i k'a dɔn maraka kungokaw fɛ yen bon Jabate nin kɛra sali ye sabula min ye awɔ commune ye Zan Kulubali o min ye Doila i k'a dɔn région ɲɛmaa ye o y'a sogo donni ka na kɛnɛ kan gouverneur y'a sogo donni ka na kɛnɛ kan min ye Doila ye ɲɛmaa fɛn o fɛn bɛɛ y'i sogo donni ka na kɛnɛ kan fo nin ka kɛ ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko central hybride o de y'a tɔgɔ ye central hybride scolaire min ye diesel maraka kungo bon Jabate i k'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ kuraw ka hakilina ani wulikajɔ waati min bolo dalen d'u ye bon Jabate i k'a dɔn n'i ye sɛbɛkɛla ye i ye baarakɛla ye i k'a dɔn a bɛ dɔ bɔ i kan ka fɛn dɔ kɛ jamana kɔnɔ o de la wulikajɔ mago bɛ jɔ yeelen la ani kuran na yɔrɔ o yɔrɔ bon Jabate i k'a dɔn u na caman k'a la maraka kungo bon Jabate k'a dɔn yelen jɛnsɛnna yelen yɛrɛkɛla kungokolo fantan bada kɔnɔ bon Jabate k'a dɔn énergie solaire central hybride nin bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan bon Jabate i k'a dɔn ayiwa min ye kɛnyɛrɛ ye ani faso bolo ka di ɲɔgɔn ma a b'o kutumu de kofɔ Banque mondiale miliyari 44 Banque mondiale ye i k'a dɔn o de dɛmɛ ta ka jamana in sɛgɛrɛ bon Jabate i k'a dɔn a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min kɔni ye yelenko ye awɔ jamanadenw i k'a dɔn hakilina kura bɛ se ka don u la cogo min a dabɔkun ye a ko nin projet kura in min ye dugu 40 ani dugu 5 ye bon Jabate k'a dɔn kelen bɛ awɔ Doila région na n'o ye maraka kungo ye o de kurubongari la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Lamini Seydou a ka wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan sabula a ye ko in sɛbɛn kɔrɔ dɔn bon Jabate k'a dɔn Jɛsenali jamana setigiw k'olu taama an ka jamana fan minnu bɛ yen awɔ ni kuranko b'u la i k'a dɔn ka se k'u dɛmɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bon Jabate k'a dɔn maraka kungo yɛrɛ adamaden min bɛ yen a ka ca tabarikala sabula maa 1000 ani kɔ bon Jabate k'a dɔn olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna nafa sɔrɔ nin projet in na musow kɔni olu jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ sabula 100 o 150 talen bɛ ka di musow ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yɛlɛmani ani hakilina min bɛ dugulamaw la bon Jabate k'a dɔn ka se ka dafa o tun dun o tɛ kɛ abada kura kɔ centrale scolaire u ko min ma photovoltaïque voilà 260 kW bon Jabate k'a dɔn ani groupe électrogène 160 kW a kelen o kelen bon Jabate i b'a ye k'a fɔ parc de batterie dɔ fana bɛ yen min fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan o fana fanga a n'o bonya saa mun bɛ bɛn kura kɔni tɛ dɛsɛ maraka kungo bon Jabate a ko i k'a dɔn maraka kungokaw u nisɔndiyara bon Jabate k'a dɔn nin diyar'u ye sabula nin fɛn min na nin filɛ nin ye nin bɛna dɔ fara u ka cɛsiri ani wulikajɔ kan maraka kungo yɛrɛ ye yɔrɔ ye i k'a dɔn dugu barikama don kosɛbɛ bon Jabate a dugudenw kɔni ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma minisiri Lamini Seydou a ka nin wulikajɔ ni jateminɛ min kɛra bon Jabate k'a dɔn a diyara ye a y'a jira sa k'a fɔ a ka diya min ye kura ye compteur 600 bon Jabate i k'a dɔn énergie i sago ni o ye prépayé ye bon Jabate k'a dɔn min wulikajɔ ni cɛsiri Amadère bɛna fɛɛrɛ kɛ min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔ na ani lafiya la cogo min bon Jabate k'a dɔn baaraw bolodalen don nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ le hogo kɔnɔ a ka bi bɔ la karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ n tigɛ don o bɛ kɛ
Expresso fasiriba n'o ye Musa Jara karamɔgɔ daba tungora a ko an ka taa nɛgɛsira Mali nɛgɛsira don jumɛn nɛgɛ kɔni a bɛna mankan bɔ daba tungora dɔ kɛra nin kuma in na n'i ye nɛgɛsira ko kuma fɔ a ko dɔw b'u sigi ka miiri ni ka hami karamɔgɔ daba tungora fo ka fatu a ko n'i y'a lajɛ nɛgɛsira ko gɛlɛ an ka jamana kɔnɔ a dabila ni bi cɛ a kɛra sababu ye Mali nafasɔrɔ sira min bɛ ne ka sonsɔrɔ a ko kuncili t'a ban fasiriba ko a ko sɛgɛsɛgɛli baara dɔ bolodara min ye an ka nɛgɛsira ye Dakar Bamako ferroviaire karamɔgɔ daba tungora terrain a tun bɛ dasi Bamako yan fo Dakar o kuma an bɛ don min na ko bi terrain sonsɔrɔlen bɛ mun ni mun ye terrain sonsɔrɔ karamɔgɔ daba tungora fasiriba ko jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'o de kanu ka baara ye ni ka terrain baara k'a larawule min ye terrain baaralaw ka hakɛ ye k'o ɲini fasiriba ko o ɲɛma ko jalaki tante k'o sɛgɛrɛ fasiriba ko n'o ye Ibrahima Mayiga fasiriba ko min ye directeur général ye a ko n'i y'a jateminɛ ko ale hinɛna terrain baarakɛlaw la sabu sɛgɛsɛgɛli baara dɔ bolodara a nɔfɛ nafolo min kan ka don terrain baara la san o san $350,000 fasiriba ko o n'a ta o ta min ye baarakɛlaw ka nafolo u ka sara ye ko bɛ kɔli a ko munna fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ maa min tana n'o ye Ibrahima Mayiga ye a ko terrain baara dɔnba tɛ a ko maa kan ka bila fɛn min na i y'o dɔnba ye a ko k'a ta tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ politiki ko sira kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungora ni k'a coko maaw kunna a ko a baara in a kɛra ni politiki baara ye n'o ye somafɛri kunnana ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ maa i tɛ min dɔn karamɔgɔ daba tungora i tɛ se ka ko karaba a ko n'i y'a lajɛ maa minnu tɛ terrain baara dɔn politiki sira kɔnɔ olu de taara ni k'olu bila jɔyɔrɔbaw kunna o de kɛra sababu ye min ye terrain kɔni ye a y'i ɲɔngiri dɔɔni fo k'a ko ban pouvoir fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ n'o tɛ maa minnu yɛrɛ bɛ n'o ye terrain baarakɛlaw ye a ko san 30 san 40 karamɔgɔ daba tungora u bɛ terrain baara dɔn fo k'a dama tɛmɛ ni ko kun tor'u ta la abada ko min ye an ka terrain sɔrɔ k'a kun t'a sɔrɔ fasiriba ko politiki ka baara filɛ nin ye dɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ fangakɔrɔ dafirilen a ko min ye Ibrahima Mayiga ale bi a sigilen bɛ min ye UNTM ale kɔni tana gosi waati dɔ la baarakɛla minnu bɛ ɛlɛ ni denbayatigiw don karamɔgɔ daba tungora jamana marabaaw ka kɔfilɛ kɛ u la jɔnni taara ni ka d'u ma o k'o kɛ bolomaminɛ ye a ko an bɛ don min na ko bi hali bi u sigilen bɛ jigin wariw la u ka sara min bɛ a dagosi ka bon kosɛbɛ u ye baara kɛ chemin de fer ye o tuma baara kun ye nafa ko ye o tuma u ka sɔrɔ bɛ cogo di fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora n'a dun man k'a fɔ k'u ka kalo sara baralen bɛ o tuma jɔn ni kɛmɛ k'a balan o tuma ko baara kɔni n'a kɛra wajibi kɔni u ka nafolo bɛ ta k'a d'u ma karamɔgɔ daba tungora nafolo yɛrɛ sɔrɔbaliya kɔngɔ ni minɔgɔ ko maa min sar'o sababu la a ka ca dɛ du mu tiɲɛna o sababu la ka dudenw jɛnsɛn ni dumuni tɛ du kɔnɔ duko banna fasiriba ko Musa Jara karamɔgɔ daba tungora a ko bolo b'a funu a bɛ da tigi kan na min ye somafɛri ale ɲɛmaaba karamɔgɔ daba tungora n'o ye Ibrahima Mayiga ye k'a bɛ ɲininka de o tuma nafolo minnu tun bɛ ka bila a ka dangana kɔnɔ nafolo in a taara min munna terrain binna a ko n'i y'a lajɛ locomotive n'o terrain kunkolo ye karamɔgɔ daba tungora wulikajɔ kɛra o bɛɛ kɛra ni politiki ko sira ye ni ka terrain kunkolo 4 yɛrɛ malidenw na jamana ɲɛmaaw ye terrain kunkolo san nin bɛɛ ye terrain kunkolo kura ye u sanna Afrique du Sud karamɔgɔ daba tungora ni ka ntana gosi ka maaw ɲagari ka maaw muguri karamɔgɔ daba tungora a bɛɛ kɛra nkalon fu fasiriba ko terrain kɔrɔ minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ u ye caman pɛntiri ni k'olu lawuli ka taa turucɛ Kayi olu ta kan n'u na kan maaw ye tigɛrɛ fɔ wara karamɔgɔ daba tungora terrain ko daminɛna tuguni olu fana dan n'o turu kelen ma olu jɔn bɛ u sen kan fasiriba ko nin ko kɛra ko maa min kɔni y'a munumunu salo boloda o ye Ibrahima Mayiga ye o tuma min ye Ibrahima Mayiga ni Ala ma kunnaja a bɛ sɔn ka wuli ka taa pôle économique na dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Express kɔnɔ Musa Jara ale ka sɛbɛnni don tɛ n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu ka Mali indépendant i k'a dɔn a ko sɛbɛnnikɛba taalen ɲɛfɛ n'a f'i ye Wajabate a tɔgɔ ye ko YC sɛbɛnnikɛla ko a ko ba ɲumankɛw Wajabate i k'a dɔn jamana in dɛmɛbaa ngana dɔ ye Qatar jamana u bɛ ɲuman min da ka jamana in sɛgɛrɛ a fanga ka bon kosɛbɛ kunun ko Qatar jamana Wajabate miliyari 22 ani ayiwa pɛnbɛ u y'o de ta k'o di jamana ma i k'a dɔn dɛmɛdo dɛmɛ min kan ka taa kalanko bolo ka kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko ministre min n'a bɛ sɔrɔ kunna économie et finance Alfuseni Sanu ani directeur général fond Qatari Wajabate i k'a dɔn awa olu de kɔni ye ɲɔgɔn ye nafolomugu in dara k'a suru an ka jamana kɔnɔ min ye awa Khalifa Al-Kuwazi Wajabate i k'a dɔn ale de ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ wari in kɔni a taara ka di
Mali ma o don sɛbɛnnikɛla ko Qatar arabu jamana do seba b'u ye hinɛ jamana do makari jamana do Boy Diabaté k'a dɔn nin dun siɲɛ fɔlɔ ye dɛmɛna ka ɲɛsin an ka jamana ma a ko nin bolonɔbila sɛbɛn in Boy Diabaté i k'a dɔn nin bɛna kɛ tamasiyɛn ɲumanba ye jamana ma sabula jamana in gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi sɛgɛn min bɛ Mali kɔnɔ bi a fanga ka bon kosɛbɛ o de la Qatarikaw ka jamana Boy Diabaté i k'a dɔn Ahmed Al Sunal min y'u ka lasigiden Mali kɔnɔ Boy Diabaté i k'a dɔn ale tun bɛ kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ min ye fɔn Qatari nafolomugu min b'u bolo n'u b'a kɛ dɛmɛ ye Boy Diabaté i k'a dɔn a n'a bɛ bɔ Doha Boy Diabaté i k'a dɔn Khalifa Al Qaour min ye directeur général du fɔn Qatari o min b'u ka nafoloko kunna n'a cira Awa Cheikh min ye Awa Cheikh Jakite Mali ka ambassadeur Boy Diabaté k'a dɔn a kɛra nin bɛɛ lajɛlen ɲɛna ministre de l'économie et des finances Alfousseni Sanu Boy Diabaté a y'a jira k'a fɔ a nisɔndiyalen bɛ nin wari in kɔni a nakuma bɛnnen bɛ kosɛbɛ sabula jamana ɲɛmaaso u sigi kungilen don ka nin kɔnɔ kosɛbɛ Boy Diabaté sabula Qatari u dalen don a la k'a fɔ u ka dɛmɛ ni dɛmɛ ma kɔtigɛ Mali la abada nin dun siɲɛ fɔlɔ ye Boy Diabaté i k'a dɔn san kalo 12 u ka dɛmɛ bɛ taa ka jamana in sɛgɛrɛ wari min dilen filɛ denmisɛn minnu bɛ yen Boy Diabaté n'u sera kalan ye ni kalanso ma ɲɛnabɔ ni kalanbolo sabatilen tɛ Boy Diabaté i k'a dɔn wari in ka ta ka d'olu ma olu ka se ka kalan u ko min ma ayiwa min ye wari in ye Banque Islamique de Développement a bɛ tɛmɛ o siraw fɛ Boy Diabaté i k'a dɔn min bɛ se ka to Mali bɛ wari in sɔrɔ joona a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Boy Diabaté i k'a dɔn jamana in yɔrɔ caman bɛ yen min ye Bamakɔ ye Bakɔfɛla Bamakɔ Baɲɛ ani Bakɔ min ye Bugunikaw Doyila Douanza, Gao, Kati, Kayi, Kidal, Kulukɔrɔ, Kucala, Moti, Segu, Sikaso, Tumutu. Boy Diabaté k'a dɔn projet in bɛna ta ka nin bɛɛ lajɛlen de sɛgɛrɛ. Sɔmingelen don k'a fɔ denmisɛnnin ncini minnu selen don kalan ye. Maa 596. Boy Diabaté i k'a dɔn selen don lɔkɔlilata ye. Nka Ala ni gɛlɛya bolo kan. Boy Diabaté kalan dɛsɛlen ka sɔrɔ u bolo. O tuma kalan de bɛna ta ka sa ka t'olu sɛgɛrɛ. Waso bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na. K'a daminɛ san 7 fo san 17. Boy Diabaté i k'a dɔn a tila fanba bɛɛ ka kan musomanninw fana ye Qatarikaw y'o jira min ye fɔn Qatari Boy Diabaté i k'a dɔn ayiwa wulikajɔ ani an ka jamana yɛrɛ dɛmɛni na u y'a jira k'a fɔ wari in kɔni fanba bɛɛ lajɛlen ye nin n'a ye min ye ayiwa jamana yiriwali a tɛ k'abada fo denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi ani denmisɛnninw ka kalan o ka sigi sen kan n'o de kɛra o bɛ kɛ sababu ye jamana ka yiriwa nin kun ye sɛbɛn ye i kɛra se ka sɛbɛn don an ye min jalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a e ko nin tɛ dansigi bi ta la waati dafara Boy Diabaté i k'a dɔn min ye Burapele n'a a jɛɲɔgɔnw ye Sadani na i k'a dɔn olu bɛn'u sigi min ye farikɔnɔjɛ k'a bolo da Boy Diabaté nka yan'an ka taa an bɛ foli tɔnni kɛ ka ɲɛsin Laasana ma Maire Bote Laasana Dukure min ye mɔgɔɲɛ jiginɛ Laasana badabada Laasana maa kelen di kɛ dugu ye maa kelen di kɛ jamana ye Boy Diabaté nka Ala bi dugu kelen ani jamana kelen ka hɛrɛ bɔ maa kelen na mɔgɔɲɛ jiginɛ ka jiginɛ sigi faso la samiya donda don samiya bɛ ɲini ka ban ɲɔkura ma sɔrɔ fɔlɔ kɔrɔlen bannen don bɛɛ ka ɲɔ sɔrɔ hɛrɛ ni baden la faso kɔnɔ kɔngɔ kana dusi minɛ Maire Bote Laasana Dukure k'a ni ce an ka foli b'a ye Boy Diabaté foli ani tani an b'o kɛ ka ɲɛsin Ali Jalo ma min ye lunette ɲuman tigi Ali Jalo i k'a dɔn ani verre ɲuman tigi Ali Jalo montre ɲuman tigi Ali Jalo an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin ma filɛ ni place souvenir la Dankɔrɔba ni Dongo bi ɲɔgɔn na Boy Diabaté i k'a dɔn foli ani tani ka kɛ ka ɲɛsin Jama Noir belebele Jama Noir an ka foli bɛ ka ɲɛsin ma san b'a sɔrɔ Dankɔrɔba wuli ka jɔ la Mali bɛ lafiya sɔrɔ cogo min e ko mun karamɔgɔ de b'a tun an bɛ foli ani tani ta ne ka Samba Touré sɛgɛrɛ ale ye bijoutier a bɛ artisanat ko ka foli kɛrɛnkɛrɛn ta k'i sɛgɛrɛ jamukan in k'a tɛ tɛmɛ a kan a ka musokɔrɔba yɛrɛ ko ni kunnafoni balan waati sera o tuma k'a b'i kanto mɔdenw bɛɛ ma a ye bɔ yen fo kunnafoni balan ka ban o tuma an bɛ Samba Touré fo artisanat kɔnɔna la Dankɔrɔba in n'an bɔra artisanat bɛ taa e kan un na Dankɔrɔba in bɛ n'o ye chef escadron Lassana Tamba Keta an b'a fo a n'a ka cɛdenw Boy Diabaté k'a dɔn Burapele sisan olu bɛna u sɔnni da farikɔnɔjɛ kan anw kɔni Ala anw ni dɔkola ɲinɛ Barça et 3-0 o cayara f'i ka so Ala tiɲɛ gosilen ka tila ka Ala nasi wuluni an di yafa ma koyi 3 cayara nasi wuluni maa y'a danga Ala k'a danga an di yafa ma dɛ o tuma retour la a ye bɔrɔ ta a ye bɔrɔ ta retour la an di yafa Messi ma koyi Barça ko banna pewu Boy Diabaté sɔrɔmanatɔ maa don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka sɛbɛnkura bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ maa min kun bɛ suya kɔlɛ la Mamutu Surunin Boy Diabaté Daba Tunkara wa assalam.